o diya in n'i b'a fɛ k'o dɔn i bɛ taa fo san 1970 san min ye ninnu ka diya ye u ye san caman k'a la fala ye nka san 1953 san fala ye u nana fɔ ɲɔgɔn kɔ han o san na min ye États-Unis kaw ye olu tun bɛ wuli ka jɔ la sa u bɛ se ka teri jamana caya u yɛrɛ la cogo min u ka politiki fɛɛrɛw n'u ka baarakɛ fɛɛrɛw k'olu sigi sen kan yaasa u ka ko faamuya cogo n'u ka diɲɛ mara cogo u ka se k'olu sigi sen kelen ka fala ye o la sa min ye Iran ye an'u ye jɛkulu sigi sen kan ka baaraw kɛ nka jɛrɛ in ani teriya in fala ye an bɛ se k'a fɔ san 26 kɔfɛ jɛ farala han CIA ale wulila sɔgɔmada joona dɔ fɛ fala ye ka taa fanga daraki boloda ye o y'a sɔrɔ min ye fanga ɲɛmaya bɛ maa min bolo u y'o jɔsi ka bɔ yen pewu ka na ni maa min ye fanga la sa k'a fɔ ni maa min ye fanga ta o waati u b'a fɔ o de ma ko le Shah d'Iran ale yɛrɛ dugulen tɔgɔ ye Mohammad Reza Pahlavi ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛ b'a wele ko le Shah d'Iran i b'a dɔn k'a fɔ ko Shah yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye fala ye masakɛ walima faama a bɛ bɛn o de ma Persan olu ka kan na min ye Shah ye a y'i tile kɛ fala ye ka mara kɛ ani États-Unis ka di sutu fara tiletu fara waati bɛɛ lajɛlen u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nka min ye teriya bɛ ka taa ɲɛfɛ waati min fala ye san 26 teriya kɔfɛ wolomasiri tabaw ka gun kan sɔrɔ gun kan jamanaw ni jamanaw tɛ sira ɲɛnabɔ gun kan fala ye a nana ye k'a fɔ ko min ye le Shah ye ale yɛlɛmana ko ye a nana ka fanga gɛlɛya maaw ka yɛrɛmabila bɛ ka dɔ bɔ o la u k'a ma ko a ye jagoya fanga sinsin jamanadenw kunna fala ye o la sa denmisɛnw olu ye wuli ka jɔ kɛ k'a ka fanga daraki san 1990 san 79 san k'ale bɔ yen pewu maa nana fanga ta o la sa o ye Ayatollah ye Ayatollah Ali Husseini Khamenei ale nana fanga ta fala ye diinɛ ɲɛmaa don a ko kuranɛ kumakan ale ta bɛɛ lajɛlen bɛ ani kuranɛ ni ɲɔgɔn cɛ fala ye Américains ka jagoya fanga min bɛ bɛɛ lajɛlen salo ka don Américains dungaw na an'u sago la n'an b'a fɔ ma ko impérialisme fala ye a ko k'a t'o la bi a t'o la sini san 2 diya o tɛmɛnen kɔfɛ ani Américains cɛ fala ye o nana kɛ jugu kun kelen ye o ka fisa ni nin juguya ye novembre kalo tile 4 san 1997 san fala ye 79 san fala ye min ye Iran ye mankanba de wulila u ka dugu kɔnɔna n'o ye terrain fala ye denmisɛnw u y'u kunna l'Américains ka lasigidenso ka bɔ yen fala ye u taara min ye maa 52 minɛ caw o maa 52 min ye Irankaw ye u y'olu mara u bolo fala ye fo ka taa se tile 444 ma san 1981 san n'o ye 81 ye fala ye o de ka kɛ Américains olu bilali ye o ko ma bɛn États-Unis ma fiyewu u y'a yira sa k'a fɔ maa min kɔni y'o baara kɛ wa o ni olu ti kɛ ɲɔgɔn ka maa ye tuguni u ti baara foyi kɛ ɲɔgɔn fɛ furuku kabini o waati jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ fala ye ko nana daminɛ fɔnkɔ ɲɔgɔnkaw bɛ kɛ min ye kɔsa in n'a ye Américain jamana wulila k'i jɔ kalaki k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Iran ye wa ko n'u ma kɔlɔsi k'a bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa ka se ka nucléaire n'o ye bombe atomique ye k'o sigi sen kan ka uranium caman sɔrɔ Américains ka u ka ɲininikɛlaw n'o y'u ka service de renseignement maaw ye olu y'o kuma de fɔ dɔgɔkun yɛrɛ 2 u y'a yira sa k'a kɔ tɔ kuntolo o de sa min ye uranium kɔni sɔrɔlen b'u bolo Iran a bɛna bombe atomique k'o dilan ka o kɛ a ta ye o la sa Israël ni Amérique de filɛ nin fala ye ka sin ka taa bombe k'o dasi yɔrɔw la yɔrɔ minnu na n'o ye fanga duloma yɔrɔw ye n'o ye maabaw daga yɔrɔw ye n'o ye maaw sigiyɔrɔw ye n'o ye baarakɛyɔrɔw ye tilegan dere fɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 masuruna waati ka dugu bɛɛ lajɛlen ɲaami fala ye Iran ma jɔrɔ a ma beleku a ma foyi a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bɔra fa min fɛ fala ye olu fɛ ni nin ko sugu kɛra min kan k'i jɔyɔrɔ min kan ka min kɛ maa min kan ka min sigi sen kan u y'o bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ tigɛ yɔrɔ jumɛnw ka surun an na an k'an da sara olu la u y'o bɔra boloda joona a nɔgɔnin fɛ yan'u ka su cɛ fɔlɔ fala ye u y'u ta sara k'u sigi fɔlɔ kabi seli fana waati kunu o y'a sɔrɔ u y'u ka su da dɔn
komi maa t'i dabila i yɛrɛ ɲɛ jamana labɛnnen kɔnɔ fala ye bɛɛ tora jamana kɔfɛ maaw y'u ta fɔ fo ka taa se kunungo su araba kunjo maaw fɛ yen u ka sɔrɔ ka bɔ u ka télévision soba la ko min ye Kameni ye ko ala y'a ka kalifa minɛ a la fala ye cɛkɔrɔba in a yɛrɛ ka kuma laban tile ninnu kɔnɔna nin waati laban in kɔnɔna na a ko ko san 86 fala ye k'i bɛ mun dogoli kɛ tuguni k'i sujugu kɔni tɛna taa lahara sunkalo in kɔni kɔnɔna na o limaniya kɛlen don k'a lafa o de la a m'i dogo a ma foyi ko n'u kɛlen don k'o ta bi ko k'o kɛ ɲangala ye fala ye min ye irankaw fɛ yen dugu den bɛɛ lajɛlen de bɔra min ye Trump ye a kɛlen ka Maduro minɛ janvier kalo tɛmɛnen na fala ye nansaralakaw b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Moyen-Orient n'o ye arabuw ni américains cɛ ye fala ye a filɛ ka taa tasuma fana wele tuguni a n'a kɔladen n'o ye yahudiyaw ye israɛliyɛnw maa min yɛrɛ fatura n'o ye Kameni ye fala ye yanni ale ka sigi min ye Ruhollah Muavi Kameni o fana tun ye fanga kɛ ninnu fɛ yen fala i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Iran yɛrɛ ye bi jamana tɛ Iran ye koyi Iran a bɛ ɲini ka na san 2004 ni kɔbɔ a sigilen don diɲɛ bankun kan diinɛ tɛ diinɛ bato tɛ diinɛ bato ye ala bato tɛ ala bato ye kuranɛ la kosumani tɛ kosumani ye baara minnu bɛ silamɛya sinsin o t'o ye u y'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ maa min bɛ yen bi n'o fatura n'o tun b'u ka jamana ɲɛmaaya la fala ye sabula an k'a fɔ dɛ yanni président ka daminɛ yen ale tun y'a bɛɛ ye han Kameni ale tun ye président ye wa ale tun ye min ye diinɛ ni bato ni ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa tun ye ale ye fala ye kɔsa in na de aw ka démocratie fɛrɛ ninnu nalen u nan'u waraka ka bɔ ɲɔgɔn na o la sa maa kofɔlen min filɛ nin ye ala y'a ka kalifa minɛ a la kunungo fala ye a yɛrɛ a si kɔni bɛ se san 86 ɲɔgɔnko ma jatew bɛ cogo min na ala y'a ka kalifa minɛ a la février kalo tile 28 ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 13 yanni selifana seli ka se u y'a yira sa ko Israël ale ni États-Unis olu kɔni mugujugu jɛra ka mugujugu ci Iran na n'o kɛra cɛkɔrɔba in ale sababu ye maa min tile baara don sa o ye Américains ka faama n'o ye Donald Trump ye Kameni yɛrɛ yan'a ka sa fala ye a ko dɔ kɛra dogodogoni la san 40 dogodogoli san 40 munumunu salo a y'u ta u tɛgɛ kɔni ma nka o kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko in bɛ sen na fatulu kɛlen fala ye tile 40 u y'o sigi sen kan min ye baara tɛna na kɛ u ka jamana kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye sukanseli ye u ka sigi sen kan bi fitirida in yɛrɛ u ka bi fitirida in na fala ye sabula olu ka fitiri o tɛmɛna ka ban u ye welewelemada kun kɛ denmisɛnninw ni maabakɔrɔw bɛɛ lajɛlen bɔra k'u ka bɔlɔ fa bɛɛ lajɛlen fa tewu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a minɛ nin silamɛ jamana in a sigira sen kan kabini diɲɛ ka di fala ye fo kana se nin waati ma u ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen don alabato ani alakosuma ma min ye Mamadu Dinɛ ye k'o matarafa u ka jamana kɔnɔ Irankaw fatuli kɛlen jamanaba minnu bɛ yen n'olu bɛ teriyara Irisi Sini ale ni Corée du Nord ninnu fala ye olu bɛɛ lajɛlen ye sangafo kɛ min ye jamana wɛrɛw fana ye olu y'a yira k'a fɔ maa min fatulen filɛ nin ye n'o ye Kameni ye Ali Kameni ko maa min don a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ diinɛ o ko la a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ min ye faso kanu na o la ka kan bi olu ka se ka a sukasi k'o kɛ i n'a fɔ Irankaw yɛrɛ bɛ k'a kɛ cogo min na fala ye diɲɛ fan wɛrɛw fana fɛ Pakistan eko ale fana ni dɔwɛrɛ ma tɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na de olu fana wulilen don ɲɔgɔn nɔfɛ waleya in kɛlen kɔfɛ min ye Émirats Arabes maaw ye fala ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in kɔni a ka lajɛ sabula nin waati in na Iran kɛlen don ka min boloda n'o ye a ye maa sɔrɔ ko Amérique fɛn b'i fɛ ka t'i dasi ko k'o ko lajɛ ji ɲuman jɔlen na olu bolo bi u kan ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ye nin ko in bɛ se ka kɛ cogo min na Iran yɛrɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko k'u ka maa caman sara han u ka ɲɛmaa caman fatura u ka maaba caman fatura ko nka ko a nɔrɔbilali kɛra a nɔgɔnin fɛ yɔrɔnin kelen maaw taara cogo min mun kan ka bila mun nɔ na o y'o olu jɔyɔrɔ ta yɔrɔnin kelen wa u ka baaraw olu bɛ to senna bi min ye u ka denmisɛnninw musomanninw ka kalanso min bɛ yen maa 100 kɔ o de fatura o kɔnɔna fala ye k'an npogotiginin bɛɛ lajɛlen b'a daminɛ san 7 ka taa se san 12 ma min ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna fana magobatigiw caman i n'a fɔ Hezbollah maaw
olu ka ɲɛmaw olu ye laseli kɛ ka waleya in k'a kɔn Vladimir Putin min ye Chine jamanakuntigi ka taa se jamana minnu bɛ yen n'olu ni Iran bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fala ye olu bɛɛ lajɛlen Hezbollah ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Sheikh Naim Qassem ye ale ko ni maaba min fatulen filɛ nin ye k'a jɔyɔrɔ tɛ se ka ta tuguni ko sabula ko ni maa min bɛ Ali Khamenei dɔ fala ye a ka kuntilenna n'a ka baara kɛcogo ko ni Ala ka wele sɔrɔ ma nin sunkaloba in kɔnɔna na k'a tora jadi kɛlɛ la fala ye o la sa k'olu bɛ a fɔ sa ko Américains u k'u labɛn ni kɛlɛ ye fala ye k'u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Hezbollah fana ko ale tɛna na u to yen tuguni olu tɛna na u sigi k'u filɛ tuguni an ye Putin ka foli an y'o kuma fɔ Ayatollah kura fala ye o sigira ka ban han ko ni Ala sɔnna a ma tile fila in na o fana kan ka baara ta o baaraw kan ka kɛ cogo min na yaasa ka se ka sigi sen kan min ye Gulf kɔnɔ jamanaw fana caman ye olu y'a yira sa ko k'a lajɛ Américains ka sɔn u ni ninnu ka sigi ka kuma kɛ yaasa ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min k'a sɔrɔ a ma kɛ ni balawu wɛrɛ ye min ye maafaaba in o sen ka bɔ a ko la u k'u sigi ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya Afghanistan ni Pakistan fala ye olu fana ye bɔmu fili ɲɔgɔn ma bi nka olu ta ye kɛlɛkɔrɔ ye min ye Kabul ye ale fana y'a ta sara misili aérien minnu b'a bolo a fana y'olu kɛ ka yɔrɔ keru kɛrɛnkɛrɛnnena ka taa se Afghanistan kaw olu fɛ yen ma Kandahar n'o o y'u ka faaba ye ka taa se dugumisɛn wɛrɛw ma olu fana bombarde o kɛlɛ fana bɛ sen na min ye Américains ka yɔrɔba fan bɛ n'o bɛ Qatar kaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ ko Iran kaw kɔni ye yen fana dasi n'o ye Al Udeid ye n'o bɛ Qatar kaw fɛ yen Ayatollah Nasser Makrem Zrani ale y'a yira sa k'a fɔ ko ni kɔni ye kɛlɛ kundala jabanen de sisan sa kɛlɛ min ban waati tɛ dɔn a la k'o de daminɛlen filɛ nin ye olu kɔni ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ Kashmir kaw fɛ yen maaw caman wulila fana ka mankan ci ye ka ɲɛsin min ye Américains ma sabula maa min fatura n'o ye Khamenei ye o kun y'olu fana ɲɛjɔyɔrɔ ye fala ye sukan seli ani dugawu don olu bɛɛ lajɛlen kɛra cɛkɔrɔba in ye fitiri waati pétrole ko ta na sira fɛ fala ye min ye détour d'Ormuz ye n'o bɛ nin waati in na Irankaw ka mara kɔnɔna na fala ye ko yɔrɔ kɔni a ko maritaba gɛlɛyalen don ye dɛ bateau siralen don ka bɔ u nɔ na a caman bɛlɛnnen don tajita yɔrɔ belebelebaw la munumunu salo tɛ se ka kɛ Irisilakaw y'a yira sa ka fɔ k'olu kɔni ka bateau fɛn fɛn bɛ yen k'olu ma degun sɔrɔ nka maa minnu bɛ yen n'olu dɔw bɛ bateau kan olu dɔw y'a yira sa k'u ka mɔgɔ dɔw joginna kɛrɛnkɛrɛnnenya la bateauba minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ u b'u ka baara jɔ nka a yira sa ka fɔ k'u kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ Iran kun ye kangarida kɛ ko maa kana se min ye détour d'Ormuz ale fanfɛla in na ko bɛɛ lajɛlen ka yen to yen politiki ko ta na sira fɛ fala ye maa caman kumana min ye Israel yɛrɛ premier ministre n'o Benjamin Netanyahu ye ale ye ja dɔw bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye yɔrɔ caman bɛ yen min ye Iran ka yɔrɔ caman bɛ yen u ye yen gosi ka yen bɛɛ lajɛlen kari ko nka ko tiɲɛna k'olu yɛrɛ fana ni degun ni kasi bɛ ɲɔgɔn na han ko su cayara u fana fɛ yen kosɛbɛ k'a ko a jatigɛ bonyana kosɛbɛ wa a masiba fana bonyana u ka fanfɛla fana na kosɛbɛ min ye Émirats Arabes olu ka jamana ministre min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna fala ye ale ye muso de ye Rahim Amsimi a y'a yira sa k'a fɔ ko Iran ka jugu n'a ɲinw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na min ye arabu jamanaw la ko n'a ma ɲɛ k'a bɛ gosili kɛ a k'a lajɛ Américains ka yɔrɔ k'Américains ka yɔrɔ bɛ yɔrɔ min fala ye k'a ka daseli kɛ yen min ye Chinois ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ministre ye o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye États-Unis ye a ye bingali min kɛ Iran kan ko a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini wa fana ko a bɛ kɔn fo ka se a dan na Alimanw ka chancelier ale ko min don ko bɛn t'a don ko wa fana ko min ye Iran ye k'a man ka to ten k'olu yɛrɛ bɛna wuli ka jɔ kɛ ko sa ka se ka Israel ale ni États-Unis dɛmɛ min ye Maroc masakɛ ye fala ye ale ko Iran ye baara min kɛ ko a ma ɲɛ bi a ma ɲɛ sini n'o ye arabu jamanaw gosili ye n'a ka misili ye k'olu b'a kɔn n'o ye Wura Mohamed Sisi ye a ko k'u bɛ waleya in kɔn fo ka se a dan na Corée du Nord jamana ɲɛmaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko Amérique ye wulikajɔ min kɛ nin ye ko bɛnta tɛ Chine y'a yira ko ale b'a kɔn ko kuma tɛ Khamenei sarili k'a b'o fana kɔn fo ka se a dan na min ye Iran yɛrɛ jamana ɲɛmaw ye fala ye u fana ko k'u ka kɛlɛcɛba caman y'i da han k'u ka maaba caman y'a da ko nka ko nɔrɔbilali u sera ka o fana kɛ min ye Israel yɛrɛ faaba ye n'o ye Tel Aviv ye u y'a yira fana k'a fɔ k'u ye mugu caman ci yen surɔ ka yɔrɔ caman fana kari ye falenfalenniw ni yɛlɛmaliw ko humu kɔnɔna na fana a yira sa k'a fɔ ko ɲagami kɔni donnen don ko in na kosɛbɛ pankuru kɔni diɲɛ kɔnɔna na ka taa se arabu jamanaw ma fala ye
min ye Magan yɛrɛ ye dasilikɛla yen fana o la sa Magan yɛrɛ masakɛ ale fana k'olu donna kɛlɛ kɔnɔ han k'u bɛ Iran contre la bi u b'a contre la sini min ye Mohamed Ben Salem ye a ko Iran ka nin ko in k'olu b'a kɔn bi u b'a kɔ sini wa u bɛ États-Unis dɛmɛ a ka baara la fala ye min ye Sergei Lavrov ye ale ni Émirats Arabes jamana ni jamana cɛsiri yɔrɔ ministre olu kumana olu ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ bɛnkan ka sɔrɔ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ bɛ se ka dɔgɔya cogo min sigi ka fɔ ko ka o teliya Américains ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye sɔrɔdasi kɛrɛnkɛrɛnnenw ye u y'a yira sa k'u ka sɔrɔdasi saba kɔni n'u tora waleya in senfɛ ko dɔw fana sɛbɛkɔrɔ joginna min ye politiki ko ta na sira fɛ hali bi Iraniens yɛrɛ y'a yira fana k'a fɔ ko min ye waleya in ye a kɔni ma dangari kɛ u ka fanga la a ma dangari kɛ u ka jamana na États-Unis bɛ ka min ye Khamenei ka fatuli min yɛlɛma k'o kɛ ko ye a bolo fala ye ko Khamenei ko limaniyara ka ban n'o tɛ ko dogo wɛrɛ tun bɛ sɔrɔ a la nka Ala ta ko o ye nin ye wulikajɔ ninnu kɛlen don ka birisa ɲaami caman de kɛ bi diɲɛ pankuru ko la diɲɛ pétrole ko la u taa siraw sɔrɔ ka kɛ ni nin kɛlɛ min filɛ nin ye senna nin ye ko sabula a kɛlɛ bɛɛ lajɛlen b'a daminɛ yɔrɔ dɔn nka a bɛna taa fori yɔrɔ min na su o su muguci min b'a la ni misilifili min b'a la k'o ka gɛlɛ Américains ka jamana ɲɛmaa filanan kɔrɔ fala ye n'o ye muso ye Kamala Harris a ko min ye Donald Trump ye k'a filɛ ka taa kɛlɛbaga Iran ma nin ye k'a bɛna na Amérique jamanadenw di faali ma fu ko wa k'a filɛ ka kɛlɛ min yɛrɛ don nin ye fala ye k'a ni Américains ka bɛnkan tɛ dɛ k'u jija a k'a jija min ye Américains ye k'u kana degun sɔrɔ nin ko in na Allemagne ka chancelier ale ko sa k'u tɛ se ka jɛn n'a ye cogoya si la min ye Amérique ka nafa ani Israël ka nafa se ka kɛ o ma k'olu sigilen to k'olu tɛna jɛn ni o ye Israël yɛrɛ fana y'a ka yira sa a ka jamana ɲɛmaaw u y'a yira sa ko tiɲɛna misiliw ye tiɲɛni k'u fɛ yen fala ye ko misiliw ye tiɲɛni k'u fɛ yen Arabie Saoudite Ura Ben Salam an y'ale ta fɔ ale ko k'a y'a ka sɔrɔdasiw bila sa k'u ka wuli ka jɔ kɛ ko ka kɔmasegi kɛ ka kɛ ni Iran ka mugujugu kɛri ninnu ye États-Unis kaw fɛ yen fana a yirala k'a fɔ fala ye k'u ye Italie kuma ɲɔgɔnya yaasa bɛnkan ka se ka sɔrɔ cogo min na u ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ k'o kumaw bɛ sen na Reuters n'ale ye kunnafoni di gafe caman belebeleba ye ale ko sa ko tajibɔyɔrɔ 150 ɲɔgɔnko ko bi bi in na k'olu bɛ kɔji kan détroit de Termouzi fanfɛla la fala ye k'u tɛ se ka taa kɔ u tɛ se ka segin u tɛ se ka taa ɲɛ u tɛ se ka segin kɔ k'olu kɔni caman jɔlen don yen min ye agence ye a y'a yira fana k'a fɔ ko diɲɛ pétrole tara baden caman k'olu ye taji caman lasago ka kɔn bi ɲɛ k'o mara u bolo ko wa ko sigi ka fɔ k'o de bɛ se k'a to min ye détroit de Termouzi ye ni ale bɛ Iran ka mara kɔnɔna na a ka se ka to sen na Irisiw ka jamana minisiri min bɛ u ka sirabako kunna ale y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka bateau minnu bɛ yen k'olu ma degun foyi sɔrɔ détroit de Termouzi ale fanfɛla la min ye u ka Iran ɲɛmaa kura ye fala ye k'o ka sigili ko ni Ala sɔnna a ma k'u bɛna n'o kɛ don nataw o kɔnɔna na u ka jamana minisiri min bɛ yen n'o bɛ n'u ka jamana wɛrɛ tɛ sira ɲɛnabɔko kunna n'o ye Abbas Arachisi ye ale y'a yira kunnafonidila El Jazeera maaw la bi tilegan in na ko u bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ sa yaasa min ye Ayatollah ale ka sanga baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na maaw kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ k'u bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan yaasa janaja in bɛ se ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna na min ye halisa o minisiri in ye a ko don nataw fana na ko ni Ala sɔnna a ma k'u bɛna sɔn ka sigikafɔ kɛ ko nka ko maaw kan ka min bila u kun na olu ma kɔn ka gosili kɛ dɛ olu yɛrɛ kun sigira o ni États-Unis tun bɛ ka kuma o tun bɛ ni kana bɛnkan sɔrɔ ni États-Unis ye ko nka kolo ɲinangolobatɔ ko États-Unis nana ka na nin baara in kɛ ko minnu bɛ k'a fɔ ko ka kɛlɛ ban kɛ ko maa min ye kɛlɛ daminɛ k'a bɛ ɲini o fɛ k'o de ka kɛlɛ ban ko n'o tɛ k'olu kɔni olu b'u ka kɛlɛ la ni se kɛr'u ma u kan ka min kɛ olu b'o kɛ wa olu wulilen don k'u jɔ k'u cɛsiri yaasa u ka jamana a bɛ se ka to a minɛn kɔnɔna na cogo min na min ye Khamenei kɛrɛfɛmaw ye fala ye k'a caman fatura waleya in senfɛ dɛ sabula ko so in kɔni bɛɛ lajɛlen de hurukutɛr'u kan han waati min na ko yɛrɛ ɲini bɛ ka kɛ ko y'a sɔrɔ ko filanan fana nana fara a kan na kɛ fure yɛrɛ sɔrɔli a baaraw olu teliyara sabula subahana mansi min bɛ u yɛrɛ bolo u y'o wuli ka jɔ kɛ min ye baarɛnkaw fɛ yen fala ye Iran a ka bɔmu dɔ fana taara bi olu fana kan u ka jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen n'o ye fanga lakɔlɔsibaa ye n'a bɛ fɔ o ma ko révolution maaw lakɔlɔsibaa fala ye olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko bateau belebeleba dɔ bɛ Américains bolo ko n'o ye Port Said ye k'u ye mugu kɛr'o kan ko a bɛ n'a fɔ sɔrɔdasi minnu bɛ Américains fɛ yen
ko saba fatura o la koyatikaw olu fɛ yen ɲininkali min bɛ ka kɛ bisa fala ye nin ko in ye misali jumɛn di diɲɛ ma nin ko in ye diɲɛ yɛrɛ bila ka faamuyali jumɛn kɛ nin ko in kan ka bila minɛn jumɛn kɔnɔ maaninfinw u ka ɲɔgɔn faamu ka kuma ka sigi ka ɲɔgɔn lamɛn o de wa ko walima nin sinon ko kuma minnu bɛ ka fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin ko ninnu ɲɛnabɔ bi américains olu tɛ maa lamɛn olu kɔni ta ye fanga bɛɛ na waati bɛɛ bɛ wuli k'an jɔ ko diɲɛ seleke naani tɔnba yɛrɛ ye weleli kɛ sa ko ka kɛlɛ jɔ k'u tɛ ka kala don ɲina ka bɛn n'o ye bɛɛ lajɛlen bɛ ka mugu ci kɛ ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ nin bɛ cogo min ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la fala ye n bɛ karisa kɔ la o karisa bɛ n kɔ la o ko bɛɛ ye bɛɛ fanga ni bɛɛ se ye sisan k'an kana an sigi ka kojugu lajɛ k'a fɔ ko a ma se an ma nin kɛlɛ in n'a taara ɲɛ k'a kɔlɔlɔntan tɛ taji tɛ jamana minnu kɔnɔ jamana minnu bɛ taa taji ta yɔrɔ wɛrɛ jamana minnu bɛ yen n'olu ka sɔrɔ dulonnen don fɛnw na minnu ka kow ye pankuru kow ye minnu bɛ taa fɛn wɛrɛw la fala ye hali hiji taga ninnu bɛɛ lajɛlen nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko in senfɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka fɔ ka bɛn kɛ a fura ye nka tiɲɛna leçon caman bɛ ko in kɔnɔ min bɛ se ka maa sɔn ji la ni ala sɔnna a ma don nataw la an na o da maaw tulo kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'i yɛrɛ fo nin waati in na sunkalo n'a ta bɛɛ baara matarafalen don waati bɛɛ ka se ka ni waati k'ale fana matarafa an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn ka lamɛnbaa ni filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo caman diko an b'a fɔ min ye filaninw fa ye ka taa se burulayi ma an b'a fana fɔ nin waati la a na kɛ suntigi a bɛ k'o matarafa ka Badilabugu denmisɛnninw n'o ye Burasiko n'a ka maaw ye k'u bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛɛ sini ni ala n'a kira sɔnna a ma lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la